لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله وحده تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عيسى كمثاليا على يرو كمثل آدم بكم إلى آدم مثاليا دي خلقه ayada من تراب kamini buguri de la ثم kasagi قال alako له isa ma كن ike فيكون abisinga ke ama fo kun fakana de ay ikadru halde do na ala ko fiem mo kun fayakun ba bela jelen jabi ni fayakunu de sabu na ko minga ke obike an kunye lauta ka fako ni ala sanama bi amina kuma isa ka jigini dalu kan kuma bagno fola don gela fongo nyonate don kila no nyonje isa ka jigini na silamaya dina bi tayromi ani silamaya dalu bi tayromi no ulu be la jelembe naka ka fako isa ko abi jigi uye yusinzi oka bil ijma'i kadamuga adalluna na hadisi wala hadisi minu ni bukhari and muslim do bela jelen ge yimbe naga ka muttafaq alayhi hadisi do be no laka laka wa bi rutam ko abi sunya madama denga jigi awla ba hadisi yele may ruto foytala o salelo ka fara hadisi wure chama nga fo abi sia hadisi muga ani kono to nyoma minum bajira ka foko isa ko abi jigi nga angu nyala ni ka abela jelen tugutu nyoma an doni gelo ko kuma minum forala angu ma fe ka se o bela jelema me anya ye tafsir ti u bela jelen kuma na ka romi oti yanyi wa inna la ilmu lisati la ilmu lisati tafsir ti u bela jelen kuma na ka orodala ka farafasa di aka orola bo pour ani tafsir nun ngata nyoon fe akakande angabla ka okono surat zukhruf abena nyefe nala sonama ambo angu nya fo ka fambi kuma gambi ambo hakita ni nawo fe mbitime nala sonan sera la ilmu saati ambe a français di ko yorola yen inshallah yanno min kuma kan oyi tafsir tabari ale ko ne do fala ale do fala yanno tafsir be ko tabari naam ale ni dalu chama ni yorola rafi ukan ani mutawafi ga ni rafi kan ya be ko ro kele mutawafi ga ki bodu ko loka rafi kan abi tawafi nkoro de arafuye ki bodu ko loka kayele ni safi donc tawafi mbisen kadru langolo le magabu ko loka kadu ko lo langolo ya ila tawafi yoyi بالنسبه الى الارض والرفع بالنسبه الى السماء rafi kan we kibita sanfi o tajira kwa sara parce alangolo na mana dugolo langolo la la an dugolo ndanya na la o ya asara tekele nesimbo rejara ko na tabari biga fanyi chugum لا يبدن الله عيسى بن مريم حكما عدلا وإماما مقسطا يكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفعل المال حتى لا يجد من يأخذه هكذا كثر حديث دم طبريك من نو حديثي نالبكم حديث من قابلني أكسنا دي نعم بسم الله الحق
tiɲɛ من ربك o bɔra i ma de yoro فلا تكن njaasere kana kɛ من الممترين siganamɔgɔw dɔ ye فمن mɔgɔ min حاجك n'o ye sosoli ɲɔgɔnya في isa la من بعد ما fɛn tɛmɛnen kɔ جاءك n'o nan'i ma من العلم kabini dɔnni sabatilen na فقل e k'a fɔ o tigilamɔgɔ ma تعالوا a ye na ندعو أبناءنا an ka n denkɛ wele وأبناءكم a n'a denkɛw ونساءنا a n'a musow ونساءكم ani aw musow وأنفسنا a n'an yɛrɛw وأنفسكم ani aw yɛrɛw ثم ka segin نبطهل an b'an dama kasi فنجعل لعنة الله an bɛ ala ka dangali kɛ على الكاذبين nkalontigɛlaw kan إن هذا nin kuranɛ in لهو a ko ni ale de القصص kibaruya ye الحق min sabatilen dɔ وما من إله bato fɛn tɛ tiɲɛ kan إلا الله ko ala kelen pewu de وإن الله i k'a dɔn ko ala لهو ale tigitigi العزيز ale de ye se masa ye الحكيم ale de ka kiiri bɛnnen do فإن تولوا n'u y'u kɔdi فإن الله i k'a dɔn ala عليم dɔnnikɛla dɔ بالمفسدين ni tiɲɛnikɛlaw ye قل e k'a fɔ يا أهل الكتاب ya kitabutigiw تعالوا yahudiw ni nasaraw aina إلى كلمة ka da dakuruɲa ma سواء min dama ka kan بيننا an cɛ وبينكم ani aw cɛ ألا نعبد naam nin jigili sabu n'o ye aya 64 na suratu ala imran kɔnɔna na nasara na jinara olu ni yahudiyaw kelela ibrahim ka koɲɛ la nasaraw y'a fɔ ko nasara kundo ko olu yɛrɛw b'a ka diinɛ ka fana yahudiyaw y'a fɔ ko yahudiya kundo ko olu yɛrɛw fana b'a ka diinɛ kan u nana kiiri kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam kira ko a ko jamakulu fila in bɛɛ lajɛlen ye nkalontigɛla ye nasara ko naam a ko e tɛ foyi laɲini fo anw ka i somina batufɛn ye komi i n'a fɔ yahudaw ye uzeru somina batufɛn ye cogo min yahudaw ko e t'a laɲini fo anw ka e somina batufɛn ye komi i n'a fɔ nasaraw ye masihi somina batufɛn ye cogo min ala y'a jira batufɛn ko tɛ o dakuruɲɛ kelen de dɔn anw ni aw bɛ dama ka kan o dakuruɲɛ la الله نعبد o ye kelen dakuruɲɛ jumɛn ye Allah na'buda k'a fɔ an tɛ foyi batu إلا الله ko ala de ولن نشرك o ye شيئا fɔlɔ ye kira o kira cira a cira ni nin de ye ko foyi ti batu ni ala tɛ a bɛɛ cira n'o de ye o ye kelen ye naam ولن نشرك شيئا an tɛ foyi fila an ka fiya به ni ala ye an tɛ foyi fara ala kan ولا an k'a kelen batu بعضنا et puis an tɛ an kana dɔ wɛrɛ fɛn wɛrɛ batu ka fara kan naam ولا يتخذ بعضنا ani an dɔ kana sominali kɛ بعضا dɔ la أربابا maaw ye من دون الله n'a ma kɛ na ala ye فإن تولوا komi n'a fɔ hakaza aw ye yahudiya moru ani nasara moru somina maaw ye cogo min i y'a faamu k'o somina maaw ye munna bari ka sababu kɛ olu ka ko wele kun tɛ fɛrɛ kɛ ni ala ka ko ye bilen إنهم ينسبون التحليل u bɛ dagali u b'o dami والتحريم ani haramuyali والإقالات naam والإقالة ani bɔrɔtɔli من جنود الله kabini junubu la ka turu u yɛrɛw de ma ولا يتبعون ما أنزل u tɛ الله fɛn batu ni ala y'o jigin بل مدارع عندهم bari kuma ta kan segin yɔrɔ olu yɔrɔ على ما حللتهم o du bɛ fɛn de kan ni moru y'o daga الرهبان ani yahudiya moru ni nasara moru y'o daga أو هرم walima u ye fɛn min haramuya وهذه الآيات a ko nin aya in إن كانت تباغ hali ni aya in kɛra kuma ɲɔgɔnya de ye اليهود yahudiyaw ni nasaraw ye إلى أنها f'a mana kɛ aya in fini bolo bi banba على من maa bɛɛ lajɛlen kan
min be doyere fara ala kan من المسلمين kamina hali islama yere la قد وفى المؤمنين komi ma minun ga limaniya la fledo الذين يعتقدون ulu minun ba asiri uduskunna في الأولياء mo bawla أنهم يضربون ka fo ko ulu yere bi torolike أو ينفعون walma kube na falike no jatuye يهللون ما ninye الله filiye anga tambihu lakununi ke aka yana anga do o konnana amma wala duniya la kafuko islamaya kuma ba kalama jomi mo bi do ala ni muyi ashhadu an la ilaha illa allah la ilaha illa allah koro yujmai la ilaha illa allah koro ni foiti batu cinga ni alati daga libate ni alati haram libate ni alati ya fam gersegeli bagate ni alate kisili bate ni alate tangali bate ni alate fen fe wi kado nga foko ni o ye fenye ko mo hakili bidlona e o bela jele mi se ngata ala dema ala kelempiu wa jenyogonti ala ye ni shila la ilaha illallah korode donc na fa sabadara ka foko daga libate ani haram libate ni alate o ba jira ka foko ibe karamo min nofi karamo etugura ko ka damunga etugura ko de kadaka abi ala don ala ta etugura ka odo nofi ya fam etugura ko ala ta de nofi ka fo ale yere jati bi fendo daga wala bi fendo rametu ko itugura ko ala ta de nofi tak sisan nabite madama abiga ala ta de jirila nabo nyedon be tajriba se jol eyi bana minanye atakera chin eyi bana minanye wala mo weri bana minanye atakera chin ni daluye wala ni turo ko ika don ka foko oye itugulende ala ko gutkorote ko yeso mina maide ai ngamme maminu nga famya la flelo amu la dunya ala ka foko seti jonsie jommana bo chogo chogo ika do ko jonde do ala bi ala ka jonya hukumu de konona ala ka kiru bisega boli aka ala ka latigo bisega boli aka ko do bi ke kasro ase ko tala ya fam ibana bo chogo chogo ibo minande kono ba maminu nga limana la flendo fo anga yoro perlatige wiye o nga maminu fana be bisinga mo lagosi yoro la kafo ko abanye ni mali mazhay mo ko ne ni ka singa lagosi lige ko anini mbegele lutigi ube fili kono de ube fili kono walma wuyire bla fili kono ube kuma fo ka lagosi lige ka mo tromper don note beba don ga foko anga silama taburo nu ne maliki yaw wala abashafi yaw wala tanan ika don ga foko lute foye ni dina la silisraute ala ta la silisraw amgo olu o dronde mazabi kelendeno ko minyi banamini hadise mi no sahara abulo kabama mazabi kelende donc ni comité no bela jelembe ala kira de ko beka dina lasili tawro ni dona mazhabi kono iba soro aka daluyaw atayro folo ya alkitab nasul kitab kitabu no boray mana madlul kitab mafhum alkitab kuma nasu sunna madlul sunna mafhum sunna mazhabin ni bela jelen si pasma sigilembe halal kitabi wa sunnati wala bon tuma do la fam yow bi fuñongo do ba fam ni cigola do ba fam ni cigola ngaw bela jelen sa ngatoro ni krofu kan kelende ma abbe ka fendu de nyini minye ala tay anaka krata be ko de nyini wa shuyukhul awradi ufana bela jelen bo sara kelende ka o bega fendu de nyini mi ala tay ani ala grata ya fam ma kana mo ke mushrike wala ka mo lagosi ko ka sabu ke ko tura karamo do ko kasoro ere mi ko fo kala nen jaman tugulen be re ko
u dan ye doro kay wele ki ɲininka ni ye min fɔ dɔrɔn hali ni ma dalu da la o bi da la cɛ faamu la ni ko i bɛ mɔgɔ lagosi ko ka da kan ko awa o ye karamɔgɔ dɔ kɛ tan e yɛrɛ ti boli yɔrɔ tɛ e yɛrɛ bolo e yɛrɛ min bɛ lagosili la dɔ bi tugu e yɛrɛ fana kɔ n'i ko min dɔrɔn o bɛ o dɔn i dun m'o bali voilà karamɔgɔ si tɛ yen nɔ karamɔgɔ min ye ala dun kɛ n'an bɛ kuma an bɛ ka karamɔgɔ de défend ta minnu ye ala dun kɛ o ye voilà n b'o fɔ k'o bɛɛ latigɛ ko u bi a fɔ jɔnw ma k'u ka kɛ jɔnw ye ale ye non aw dan ye dɔrɔn u b'aw bilasira u tɛ aw yamaruya a ka ko wɛrɛ kɛ ale ye koyi u bɛ ala ko de fɔ aw ye dɔrɔn min b'aw surunya ka taa ala ma u b'o sira de don aw kɔrɔ non يحرمون ما حرم الله ko bɛ fɛn daga ni ala y'o haramuya يحرمون ما u bɛ fɛn haramuya ni ala y'o daga ومع ذلك يحدثون بدعا عظيما a ko o bɛ tɛmɛnen kɔ يحدثون بدعا u bɛ kokuraw sintilenw sinti عظيما min ka bɔn ما أنزل الله ala ma dalu foyi jigin n'a ye ويجعلون تلك البدع u b'o bidan ninnu kɛ siratigɛw ye هؤلاء الأولياء ko i k'a dɔn k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ o nidɔngɔ labatulaw olu yɛrɛw de bɛ ko dɔw sinti u yɛrɛw bolo k'o danbe ka taa maabaw ninnu ma ka sɔrɔ maabaw baarilen bɛ ka bɔ a ma يعزمون أنها naam منجية naam إن كانت o b'a kuma lankolon fɔ ko bɛ mɔgɔ kisi hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ sariya fɔ ɲɔgɔn يحسبون أنه ya naam يحسبون أنه o b'a miiri k'u bɛ fɛn kan ألا إنه a ko o ti kɔni fɛn fɛn n'a ni ala ta ti kelen ye o ye nkalon de ye استعوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون بسم الله وإن تولوا هكذا نوي كودي كبا توحيد ما فقولوا أو سلامو كافوما اشهدوا أي شريا بأننا كافوهم مسلمون أو سلامو دي يا أهل الكتاب يا كتاب دنجو لما مungama tuhajuna ni aw be sosolinɲɔgɔnya إبراهيم ibrahima la وما أنزلت التوراة o dun ma tawureta jigin والإنجيل ani linjili إلا من بعده ko ibrahima tɛmɛnen ko ni wagati jan ye أفلا تعقلون yala o tɛ hakili san 1000 bɛ sɔrɔ ibrahima tawureta ci ma san 1000 ani san 900 ha san 2000 ani san 900 ani 75 o bi sɔrɔ ani linjili cɛ nam أنتم aw filɛ هؤلاء ninnu ye حاججتم aw ye sɔsɔliɲɔgɔnli kɛ فيما fɛn na لكم علم ni dɔnni bɛ به aw ye bihi n'o ye musa ka koɲɛ la ani isa ka koɲɛ la فلما mun kama تهاجون n'a bɛ tila ka sɔsɔliɲɔgɔnya فيما fɛn na ليس علم ni dɔnni tɛ لكم aw ye به n'o ye والله kabini ibrahima ka koɲɛ la ala يعلم ala b'a ka koɲɛw dɔn وأنتم nka aw لا aw تعلمون tɛ foyi dɔn o la ما كان إبراهيم kuma tiɲɛ filɛ nin ye ibrahima ma kɛ يهوديا yahudiya ye ولا نصرانيا a ma kɛ nasara fana ye ولكن nka كان ibrahimu kɛra حنيفا diinɛ milalen de ye min tilennen dɔ مسلما silama dɔ silamakun dɔ وما كان a ma kɛ من المشركين kabini filankafun dɔ ye إن أول الناس inna awla nasi k'a dɔn mawla ɲuman إبراهيم ni ibrahima ye للذين wallahu ye mɔgɔw de اتبعوه minnu tugura ko a ka wagati la وهذا النبي ani ni nabi minnu ye muhammadu ye والذين ni maa minnu آمنوا n'olu limaniyara ka minɛ ka mantɔnw na والله ala ولي المؤمنين ala ye limaniyajɔnw bɛ silibaw de ودت طائفة nin jigira tuma min yahudiw ye muazu wele ani huzafat na amar ka to ka diinɛ ma ko jamakulu na taara
min ahli kitabi kamni kitabu tigiula لو يدلونكم nukun sera gaw lafili وما يدلون timma si lafili إلا أنفسهم yirewde وما يشعرون buta donde يا أهل الكتاب ya kitabu tigiu لما mungama تكفرون na ube kafiriya بآيات ni الله alaga qur'ana ayawi وأنتم muhammadu ma ngutu min bi fabi bawma kasoro aw تشهدون aba don gafo abi kan galo tige abi gafo ko muhammadu tay ne che يا أهل الكتاب ya kitabu tigiu لما تلبسون الحق mungama ni aw be che nyami بالباطل ni ngalo nye ka be doro ke nyona ka nya ka ko yelema kungwa وتكتمون abi الحق che dogo no muhammadu ga mangutu ye وأنتم kasoro aw تعلمون aba don ko che do وقالت الطائفة jamagulu hokko من أهل الكتاب ni kitabu tigula jamagulu do ko kameli kitabu tigula o yahude yo ko nyoma آمنوا ay limaniya بالذي ma tanfla o de faranyonga kameli khaybara ga modula hakila benaga ka faku islam ya bla kenega so madafi wula dafi ko bisagi kadro ga dina kroma no nam آمنوا ay limaniya بالذي ni fenye أنزل ni yo jigi على الذين mauga آمنوا min limaniyara وجه النهار so madafi o bisali ka da alkaba miwa afana ka sali ka da alkaba miwa so madafi nam واكفروا آخره aga kafiriya akle labana لعلهم ado la silamon يرجعون nasagugo ولا تؤمنوا gaga na limaniya chere nyega إلا لمن fu mode تبع دينكم min yaga dina batu قل mawla mene gafuye إن الهدى kana هدى الله e alaga kana de no islamaye أن يؤتى أحد uga mason مثل ما fe nyona la أوتيتم niyo diawma o makede nam ubana odema أو نعم. يحاجوكم wal moga usuzul عند nyonya ربكم amaro قل yafo إن الفضل fasaundia بيد الله ya ala de bolo يؤتيه من ala ba ga fasaundia di moma يشاء na yo kanunaye والله ala واسع yirwali masadu عليم don gelado يختص من ala be mo kerengere برحمته na ga hine والله yashau يشاء na yo kanunaye na mamin garuna ga hine be tigi kerengere nay ala ذو الفضل ale de fasaundia dunge العظيم no ga bon ومن أهل الكتاب من ma be ole kitabu dunge ula إن تامنه ni yo danaya بقنطار ni nafulo chamanye يوده abadi إليك kanima nyuma dafale ومنهم bari من danaya mawdo comme abdullah ibn salam ومنهم من do de laka bafla ani awqi ke mefla kalfa ma yasay nam minhum man ma bi ulula إن تامنوا ni eyo danaya دينار hal ni dinari kelenye لا يوده ati sungadi إليك katima إلا ما دمت ka suro idumale do عليه aka qaiman jobaye ذلك ya dama yoro mi ya mina lo yoro la ma tike ma nyuma ni fiu fu dana ka sabatila mo ni dana ti ika ndafolo kola o koro ko iti ma sebere jango ena ke dina nyemoy nam ذلك ko mi nyoye لأنهم ka sabu ke wulu قالوا ko kode ليس سبيل min alisrade علينا aunga في الأميين kalambali arabu la arabu kalambali nu ni uta suru iban daragi foyti bola sabu kola timna noyi kafiru ko tendi ويقولون الكذب be galon fo على الله ka dalala وهم ka suru lu يعلمون ba dogon galon don بلى cedon من momi أوفى no e dafalige بهذه na ga laydu ye وتقى ka siran alanye إن الله iga do ala يحب المتقين ala be alanyi siran jonfe إن الذين mominu يشترون no lebe faleninge بهذه الله
ni alaga laydu dilenyi kadruma no e ku ka limana ni muhammadu ye ani ku ka dana fiun sagi utiguma ni ma darila ka femi galfima ikana janfa ibasagama nam ani nu yero ko kalliwe songola qalilan no e songo do maninye ulaika o ma ngutu jugotigiu la khalaqa ni yorote lahum uye ila ghirati la harala wala yukallimuhum Allah ala tu kuma nyoya wala yanzuru ala te fulelige ilayhim kadruma yawm al-qiyamati yama jodonna wala yuzakkihim ala to senuya wala hum adhabun la zababuye alimun min doroga bon nala fariqan igado jamagulube minhum kamine kitabu tigiula yaluna alsinatahum lobo nengun toromi bil kitabi ni kitabu ye tasibu yara sana bisigi min al kitabi kitabu do ga kuma kando fo ka sori ala kuma kangono yala sa awna miri koyi adoyi nimbe trompele kuma wuri no ma huwa kasoro makeme kitabu do ye من الكتاب kitabu do de ويقولون ubafo هو ko من عند الله ko borala de ro وما هو kasoro من make عند الله na borala ro ويقولون الكذب ube galontige على الله ka dawala وهم kasoro lu يعلمون ba do gon galondo ما كان ninyigira tuamini najirana sara ko isa de unya mariya ko uluka isa so mina mai walma islamado yesujudu nyini ala kirai sallallahu alaihi wasallam amma kana amma kinna kaga بشر mani finye أن يؤتيه الله الكتاب ala ka kitabu dama والحكم ani dina ka famuya dama والنبوة ani nabimiya ثم kasangi يقول na tigi bafo للناس muguma كونوا aike عبادا jonye لي ne من دون الله na magana laika ala simwala wala yin faralaka ai abada ولكن nga كونوا ala jonyuma mbafo de ko ubatule bawma ko aike abela jelenga ke ربانيين ala dungewi لما ala dononwi ala batlawi batu kisikele agana ta kanyi sinema batu bela jele mi singa ta ala kelem pewde ma ni ko ko ibi ke chogo dora doron walma ku bonya ka se hakke do ma doron tiso ala jonyuma bela jele mi te be mi nyire la doron o ya ala de be tarbiya de ke tarbiya lamuni nin ganyi ni man nin ganyi ni man ibe nin ganyi ema ni man ema uluta o doron de anyana jubiya o be se ngadoro ere ni ndema yala sai na la chebi sunan chomi yala sai mi bosi ka bo shetane bolo chomi nam لما ni fenye كنتم ni awero kera تعلمون الكتاب na be kitabu don بما ani fenye كنتم na o kera na be kitabu kalan ولا يأمركم nam ay kalangi chomi aka barake na etenno ay kalangi chomi aka barake na etenno nam ولا يأمركم atiyahu ya mariya أن تتخذوا الملائكة aga malika usumina annabi mau أربابا mauye أيامركم yala be aw ya mariya ni kafirai بعد إذ sente menengo ni awe muslimuna silamoye ya fam ala dona ube tarbiya ke ni jugade ogobe ni mi yeminge na manga o ti se ngadoro ala dona no matugunde ay o ti se ngadoro lo made shana mala ko angaro majuma ako ijija ika ye femfe kala ika kitakal don dawla ye femfe kala ika fiqula ika barakana aw ye femfe kala ika fiqula ika barakana shana mala yufo karo maju ya fam yen wida ba shana ala mala matini ko o ko do o ya don do ya bota ni ko fem fa ibarama parce que ale kelendere ala donon no
kiraw u bɛɛ lajɛlen ye nin kuma kelen de fɔ a ye min fɛn min kalan a y'a dɔn cogo min a ye baara kɛ n'a ye ten bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun a ye baara kɛ n'a ye ten nam wa e ka duma taase Allah mithaqa an-nabiyina ni ala ye nabi man galayidu kelen mina lamma fɛn min آتيناكم n'an d'aw ma من كتاب kabini kitabu la وحكمة ani kodɔnw na ثم ka segin جاءكم رسول ni kira nana aw ma مصدق ni tiɲɛtigiyabaga don لما fɛn ye معكم n'o faralen b'aw ka kabini kitabu ni kodɔn na لتؤمنون ko aw bɛ limaniya bihi n'a ye ولتنصرنه a b'a dɛmɛ ko ye قال a ko أقررتم yala aw jɔnna n'o ye wa أخذتم إسري a ye ne ka layidu min na على ذلكم o fɔlenw kan قالوا u ko أقررنا anw jɛnna n'o ye قال a ko فاشهدوا aw ka seereya وأنا ne معكم ne fɛ ka fara aw kan من الشاهدين n'olu seedo dɔ ye فمن nin ye layidu jumɛn ye o tuma n'a kɛra ten nɔ Muhammadu de ye nabiyul anbiya ye wa nabi mu bɛɛ lajɛlen ye nabi ye ala sabil istiqlal mana mustaqillatun bi nubuwati nabiya bɛɛ lajɛlen indépendant b'a bɛɛ bolo i ka waati la i k'i ka kira lase ala y'a fɛ cogo min kiraw bɛɛ lajɛlen u bɛ kiraw de ye asiriyan quoi k'a fɔ ko kiraw ko bolo ta non asiriyan kiraw yɛrɛ yɛrɛ de don y'a fɔ limana bɛ wajibiya ni Muhammadu ye limana bɛ wajibiya n'u bɛɛ lajɛlen fana ye nka fɔ a mana kɛ layidu ye taara kiraw ni alakira mana ala bolo ko kiraw kira ni cira ni Muhammadu bɛnna i b'i ta bila ka tugu a kɔ o de kosɔn n'a fɔra ko Isa bɛ jigin ni Isa jiginna Isa bɛna dɔwɛrɛ Muhammadu no batuli kɔ a bɛ tugu Muhammadu de kɔ bari o ye layidu kan de y'aw bɛ ka kalan kuranɛ kɔnɔ o manga maa kamana gan bilen k'a fɔ nabi ɲuman dɔ nana ala kɛra kɔfɛ ko n'a fɔra ko a ye nabi ɲuman dafali ba ye n'o nabi kura ma na kɔrɔlen dɔ de nana a nana ni min ye o ye kira ta ye bari kɔrɔlen ye o de ɲini ala fɛ donc o bɛ min yira an na o ye de k'a fɔ ko ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale ye nabi ɲuman dafali ba ye ale ye nabi ɲuman ɲɛmɔgɔ fana ye nin b'o de yira o ye layidu minɛ adama kan k'a fɔ ko ni Muhammadu nani ma ni kira nani ma musaddiqun lima ma'ahu la yu'minu bihi wa yansurunahu ye layidu mina Ibrahim fana kan Musa fana bɛ yen nɔ fo ka taa se awa Bani Israila ka nabi laban ma non bon do ka fɔ la nabi ɲuman bɛ tugu i la do ko kuma bɛ ɲɛsin ka dɔrɔn o de ma ومشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد وبوده جرا nga jamagulu tara kamin sahaba rabuna basbula ali ibn abi talib wala siddi wala qatada wala kullu yini ni kirai al muahad alayhi huwa sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ala dalibina nabi ma bela jelenga ni akiliyali ko ni muhammad nana kasra lebi nyana mala ko Muhammad bɛ ka fɛn tiɲɛtigiya no o b'ale bolo parce que ale fana ye lasili dɔ ye quoi ko a bɛ limaniya ni Muhammadu ye a b'a dɛmɛ kuma ni Muhammadu kun bangena nabi ɲuman o nabi ɲuman ka waati la kabini nabi ɲumanw la ale ka sariya kun bɛ jɔ naam ala kɛra ale ka mantonw nabi ɲuman kun bɛ kɛ ani a ka manton bɛ kira batulibagaw dɔ ye facarne ba dana nin kuma in de ma sabki go على هذا التفسير أنه نبي الأنبياء وأن الأنبياء نوابه والحكمة في تلك المعاهدة ارتباط أولهم بآخرهم إلا يدري نفهم من بالا ويدك بي تكون تونيرو كلنغونو anika ubela jele ntanga kajirana ko na minima ntanga lembe kabo hasidiya banama naam bismillah Mami tawalla no ikodi ala zalika odiminengo faulaika otigilamo
olu tigitigi الفاسقون olu de ye fasiku ye أفتبغون yala aw bɛ ɲinin de kɛ wa غير دين الله ala ka diinɛ tana la وله أسلم من k'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ di ala ma في السماوات danfɛn minnu bɛ sankolo la والأرض ani danfɛn minnu bɛ dugumakolo la طوعا batuli la وكرها ani wala jakoya la ni bamuru ye وإليه ترجعون dɔw tugura ko ni awa ye ka tugu a ka yɛrɛ ma dɔw ta kɛra ni babali nam وإليه ترجعون bi aw segin ka da ala de ma قل e k'a fɔ ya muhammadu آمنا anw limaniyara بالله ni ala ye وما an dara fɛn na أنزل n'u y'o jigin علينا an kan وما أنزل ani fɛn min أنزل n'u y'o jigin على إبراهيم ibrahima kan وإسماعيل ani ismaila kan وإسحاق ani ishaqa kan ويعقوب ani yakuba kan والأسباط ani yakuba denw kan وما ani fɛn min أوتي موسى n'u y'o di musa ma وعيسى ani isa ma والنبيون ani min dira nabi ɲumanw ma من ربهم ka bɔ mawuran dara nin bɛɛ lajɛlen na لا نفرق an ti farafarali kɛ بين أحد maa kelen si kɛ منهم kabini o la ka da dɔ la ka ban dɔ man t'o kɛ ونحن anw مسلمون anw ye yɛrɛdibagaw de له ala ye batu la ka batu ya kɔlɔsi ala ye ومن naam limaniya bɛ wajibiya ni nabi ma 25 ye 18 o bɛ lanamu la muhammadu adam hudu salihu shuaibu idris zulkifil ka kolu fara kan ni ma mi kelen na gari ka minnu na a donnen kɔ i ka fɛɛrɛ nam ومن maa min يبتغي n'o ye ɲinini kɛ غير الإسلام silamɛya tana na دينا diina ye ولن يقبل u t'o mina منه o tigilamaa la وهو o tigilamaa في الآخرة lahara la من a الخاسرين bɛ wuli maa bɔnɛnenw dɔ ye كيف ni i ko k'i bɛ ala bato ko a bɛɛ ye kelen an ka musala dɔn ani ɲɔgɔn cɛ musala kɛ n'a bɛ mara la komi n'a fɔ jamana min ye laki ye a bɛ musala dɔn ani ɲɔgɔn cɛ ka ɲi ayiwa diinɛ bɛɛ ye kelen an ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni o ye ɲɔgɔn nɛgɛli kuma ye diinɛ bɛɛ tɛ kelen ye dɛ a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni ye ala ka kumakan de ye an tɛna se k'a sɔsɔ cogo si la musala fanga mana bonya cogo o cogo an k'a dɔn k'a fɔ ala mana kuma min fɔ ni aya de ye muhkamu ye yɛlɛma cogo t'a la an tɛna se k'a fɔ an bɛ o musala mɔgɔw ka musala kɛ k'o datugu kɔ faman yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu ni i donna diina o diina la kerecɛnyaw nasarayaw a diina wɛrɛw a bɛ falaki ala mago t'a si la silamɛ nalen kɔ i y'a faamu lahara i bɔlankolon de bɛ taa bɔ i tɛ taa foyi sɔrɔ yen a y'a faamu kumana nin de ye kuma pɛrɛpɛrɛla tigɛlen ye ani kuma tiɲɛ ye nin de ye ni ala kumana n'a ye a ma nɛgɛ dɛ an ka jamana kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko an bɛ don ni bɔrɛ kelen dira ma an bɛ don awa kerecɛnya la a bɛ ka nɛgɛ nɛgɛ kan an ka diinɛ tiɲɛ an bolo i k'a dɔn ko n'i sera ala ma ni diinɛ o diinɛ ye ni silamɛya diinɛ tɛ fu b'i bolo kerecɛnw b'i sinsin min kan n'o ye isa ye n'a yɛrɛ tun bɛ yan a tun bɛ tugu muhamadu ko sallallahu alaihi wa sallam yahudiyaw bɛ sinsin min kan n'o ye musa ye n'a tun bɛ yan a tun bɛ tugu muhamadu ko silamɛya de ko sabu isa tun ye silamɛ de ye musa tun ye silamɛ de ye ibrahima tun ye silamɛ de ye bisimilayi kayfa cogo jumɛn de la yadillahu qawman ni ala bɛ mɔgɔw kanda kafaru maa minnu kafiyara ba'da imanihim u ka limaniya kɔfɛ wa shahidu n'u seedeyara anna ar-rasula k'a fɔ kira haqqun tiɲɛ don wa ja'ahumul bayyinat dalu jɛlenw nan'u ma wallahu ala la yahdi al-qawma ala ti mɔgɔw kanda zalimina min dɔɔnikɛlaw ye ulaika o tigilamɔgɔw jazaohum u sara la'natullah k'a fɔ ala ka dangali bɛ alayhim u
kan والملائكة ni melikew ka dangali والناس ani mɔgɔw ajmaina o bɛɛ lajɛlen خالدين dumebagaw do فيها o cogo ye ala لا يخفف العذاب de ɲankata nɔgɔya عنهم k'a b'u ma ولا هم o ma kɛre ينذرون n'u b'u ma kɔnɔ إلا الذين ko mɔgɔ minnu تابوا n'u tubira من بعد ذلك o tɛmɛnen kɔ وأصلحوا ka baara ɲɛ فإن الله i k'a dɔn ko ala غفور yafabaga do hinɛbaga do إن الذين mɔgɔ minnu كفروا ni olu kafiriyara ni isa ye بعد إيمانهم o limaniyalen ko ni musa ye ثم ka segin ازدادوا u jirila كفرا kafiriyalen ni muhamadu ye لن تقبل توبتهم t'olu ka tubu min na u ni binnen kɔ walima u ni bi waati selen kɔ فأولئك o mangoro jugotigiw هم olu tigitigi de ye filibanti jugu ye u bɛ maaw lafili إن الذين maa minnu كفروا n'olu kafiriyara n'u sara وهم k'a sɔrɔ olu كفار kafiriw dɔ ولن يقبل u tɛ minɛli kɛ من عاد kabini o dɔ la gɛlɛn na من الأرض dugukolo fa la ذهبا sanu ولا يفتدى hali n'a ye kumaboli kɛ bihi nɔ ye أولئك o mangoro jugotigiw لهم عذاب lazaba b'u ye أليم min tɔɔrɔ ka bɔn وما من ناصرين dɛmɛbagaw ma kɛ لهم u ye k'o bali o lazaba in ma لن تنالوا البر aw tɛ dugawudenya sɔrɔ حتى تنفقوا f'a ka nafagali de kɛ مما kabini fɛn na تحبون n'a b'o fɛ وما a ko maa ɲuman ni maa jugu ko a ti dɔn a bi dɔn e k'i yɛrɛ lajɛ man e bɛ ka min kɛ ala ye min ka di i ye i bɛ k'o de di ala ma a ka di i ye min ka di ma i bɛ k'o de di ala ma min y'i yɛrɛ sago ye i bɛ k'o de di ala ma n'a sɔrɔ ne e bɛna saraka bɔ e ka saraka di bɔlen wari min b'i posi kɔnɔ n'i y'i bolo sori posi kɔnɔ kɛmɛ tɔgɔ 1000 bɛ yen wala 2000 bɛ yen o bɛ ɲɔni ka bɔ yen teliya la n'i bolo magaraw la dɔrɔn n'a dɔnna ko nin ye 2000 ye o b'o ɲɔni ka bɔ yen ni 1000 don o fana bɛ ɲɔni ka bɔ yen tuma dɔ la hali 400 ala ma taa 400 o fana boli bɛ gɛlɛya 100 wari misɛnw i b'o de di ala ma ko i tɛ se ka kɛ maa ɲuman yɛrɛ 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 ka ɲumanya baraji dafalen sɔrɔ fiyewu fo i ka koba de kɛ i tɛ fɛnba sɔrɔ n'i ma koba kɛ arijana fɛnba don a sɔngɔ ka gɛlɛn nka n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ i bɛ koba de kɛ wala i bɛ koba de kɛ i bɛ jakaw bɔ a bɔcogo la fɛn wɛrɛ kɔni bɔli tɛ wajibiya mɔgɔ kan ni jaka tɛ silamɛya la sarakati sira kan jaka de wajibiyalen bɛ i kan ani balo don fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu ka balo bɛ wajibi kan komi n'a fɔ i yɛrɛ ka maa faralenw ɲɔgɔn kan e yɛrɛ ye mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan i b'olu balo muso b'o la den b'o la jɔn b'o la hali bagan b'o la bagan min sirilen b'i ka du kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen b'o la o ka balo bɛ wajibiya i kan o tɛmɛnen kɔ mɔgɔ minnu kɛra i ka sababu ɲuman ye ka na diɲɛ kɔnɔ olu ka balo fana bɛ wajibi i kan bangebaa 2 o b'o la bon o tɛmɛnen kɔ a bɛ ɲini i fɛ i ka sinji tugu sinji tugulen bɛ ɲininen bɛ fɛ kana tigɛ bon sinji bɛ tugu setigi ka sinji tugu bɛ kɛ ni mun ye ka seko kɛ a sinji mɔgɔ ye setigi ka sinji tugu o bɛ kɔnɔ de o fana ɲininen don hali ni a y'a sɔrɔ hakɛ kelen ma wajibiya o la nka n'i b'a fɛ ka danni kɔni kɛ ka arijana so ɲuman sɔrɔ teliya la i bɛ fɛn de di ala ma ne maaw bɛ dɛsɛ k'o di ni an jigilen sahabaw kɛra cogo di olu ma sigi ka jaka ko kɔnɔ bilen koyi a ye tafsir lajɛ yan nɔ sahabaw u lamagara nin yɔrɔ la lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ala ko minɛnw dayɛlɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min b'a fɛ ka surunya ala ma se min b'i ye a kɛ ala ye naam ala kɛra sahaba dɔ bɛ yen a bɛ salama dɔ de don Bayruha n'ago de tun b'ale bolo ko Bayruha
kira yɛrɛ kun bi to ka don o nago in kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ taa kansagi la nago in kɔnɔ ni aya jigilen a ko ni nafolo min ka di ne ka tɛmɛ n ka nafolo bɛɛ lajɛlen kan o ye nin de ye n y'a di Ala ma a y'a bila Ala ka sira la a kan ka kɛ cogo min Ala kɛra o ɲɛfɔ a ye lemunu denmisɛnw a ye mankan dabila sa a ye mankan dabila naam ama ye naam ko Abu Talhata de kun don ale de kun ye lansaru la son caman ye ni Madina dugu ye nafolo ye wa kana habbu amwalu ale ka nafolo la kanalen kɛra gatorama Bayruha de wa kanat mustaqbilat almasjid Bayruha kun bɛ misiri yɛrɛ ɲɛkuntilenna la face en face wa kana rasulullah ala kɛra sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha abi don wa yashrab min ma'iha abe mi kamina ka jisuma la fi tayyib kamina jila jibi no bi akadi qala Anas ako falamma nazalat hadhihi al-ayat ako tuma min ni ayan jigina lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibun qama Abu Talha ila Abu Talha alawla kan ala kirama sallallahu alaihi wasallam qala ya rasulullah ako ya ala kira inna Allah ta'ala yaqulu ikadu ala bafo lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibun wa anna ahabbu amwali ako ne ga nafulu ka lakanwale ilayya kanama Bayruha na gode anna ikado ka bo na goy sadaqatun lillahi ni sabbaltu ne abla ala kasrala nya di alama arju birriha ma akan yuma ya jigiya wa zukhriha ana ga sallallahu sagulen jigiya lillahi nam inda fad'a ya rasulullah ala kira ga da ya ala kira haythu shi'ta yoro min manija qala rasulullah ya ala kira فقال رسول الله على كراكو صلى الله عليه وسلم بخ akoyo tare nisoja ذلك مال akoyo nafoloyi رابح nafolo intono ga bon أو قال ذلك مال رائح wala nafolo mi cherla akabakole do أرى أن تجعلها ngane ba ye ika nafolo nge في الأقربين ika mo suruna فقال أبو طلحة ko أفعل يا رسول الله akombo bara ya lakira alakira ya kanu akaka sinji tugo ne aka nyuma yake kuma salamon yani awa aka sinji jaun tugo sinji suru abi folo la folo abi nyuma yake aka sinji mowe naam bismillah lan tanalul birra adun nyuma ya suru hatta tunfiqu faga na falige mimma kamili finna tuhibbuna nabu fi wama femi tunfiquna na yo nafaga ni shay'in o mana ge fengo fe fa inna Allah igado gola aliman don gelado bi niyoye kullu ta'ami yawde ko e ba foko be Ibrahim ga dinala Ibrahim dungun de nyome sego dun ati nyome nonomi ala ko kullu ta'ami dumni bela jele kana duni bela jele gera illan daga lenye li bani Israila denye illa ma o femi harrama Israilu ni Yaqub yo haram ya ala nafsihi ayrega min qabl an bariga sabge pasabana do de amina ay dafalige koni ale kenera ika don dumuni sogo min gadi ale ka tawe sogo bi ka todu ay dafalike bibem donc odo ika do ka fo irqu nasay woro pasa mi alama den woro kono ise tumadola o bi bana ne a bana willa ife abige sabuye godonga wulli bi gelema kumbulen guru bi dise a bana ka cha sim pasa bana ko esga fura bala sim pasa bana fura ubala mumabla mola
bon min ye kumbilen kuruta ye mɔgɔ kɔni kan kɛ hakili to fɛn na ni si sera hakɛ dɔ ma misi sogo kana dun ka caya kojugu misi sogo kumbilen kuru bana ninnu caman bi sɔrɔ o de fɛ i bɛ hakili to a la n'i kɔrɔla dɔrɔn i ka maakɔrɔba i bɛ hakili to a la ka bagan misɛn sogo i bɛ to k'o d'a ma o de ka ɲi a ma voilà i bɛ ni misi min n'a ma kɔrɔ misi den ninnu o fana ka fisa nka misi bakɔrɔ kɔni minnu kɔrɔla kɔni olu sogo man ɲi adamaden ma o bɛ na ni kunbilen kuru dimi ninnu ye quoi ani sen pasa bana ninnu a sababuya ka ca ko fura min b'a la a bɛna n'ala sila ka b'a la kira ma sallallahu alaihi wa sallam ko o bɛna ni sagajigi ye sagajigi u b'a kana tigɛ ka a kumana woro ko mina k'a tigɛ u bɛ tila k'a jeni tasuma ye u b'o mina u b'a tila tilayɔrɔ 3 u bɛ tilayɔrɔ bɛɛ lajɛlen min daji kan maa worobu sanfɛla in ayi mɛ naam sanfɛla kɔni n'i ye o jeni wala n'i a yira i bɛ naam o de dɔn i b'a jeni de n'u y'a jeni u b'a tila dɔɔni dɔɔni ka to ka min naam Anas ko a ko ne ma wuli ne bɛ nin kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye kumana ni ne ye maa min furakɛ n'a ye a ka ca ni mɔgɔ 100 ye awɔ ale tɛ ni fɛn to in kamu ba non a furaw bɛ yen a tulu bɛ yen nɔ o b'a tulu komi a b'a kalama cogo min sen pasa bana ninnu furaw bɛ yen nka mɛ a dɔw bɛ yen nɔ o bɛ dan tɛmɛ a bɛ furakɛ cogo caman na dɔw fana b'a furakɛ ni internama ye komi i n'a fɔ a b'a kalama siniwa dɔw tɔrɔ min o fana mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara yɛrɛ dɔn o b'a kɔlɔ naam ekonunu ye tunazzala tawretu jenu ka tawreta jigin qul e ka fuma fatu aina bi tawreti ni tawreta ye fatiluha aga kala in kuntum n'aw kɛra sadiqina tiɲɛfɔlaw ye faman mɔgɔ min iftara likaziba n'o ye nkalon tigɛ ala allahi k'a da Ala la min ba'di zalika o tɛmɛnen ko ulaika o tigilamɔgɔ hum olu tigitigi zalimuna olu den dɔɔnikɛlaw ye qul e k'a fɔ sadaqa allahu awa ko sadaqallahu Ala ye tiɲɛ fɔ wattabi'u millata ibrahima a ye tugu Ibrahim ka diinɛ kɔ hanifan Ala kan n'o ye diinɛ milalen ka bɔ diinɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ma wama kana Ibrahima ma kɛ minal mushrikina filankafu dɔ ye inna awwala baytin i k'a dɔn k'a fɔ so fɔlɔfɔlɔ min wudi'a n'i y'o so in da linnasi awa mɔgɔw ye lalladhi walahi o so de bibakkata min bɛ bagan mubarakan Ala kan ni o barikalen don wa hudan ani a kumana kana lil alamina danfɛnw ye fi ayatun daluya caman b'a la bayyinatun minnu bangalen dɔ maqamu tamasen caman bɛ minnu bɛ maa hakili sigi Ibrahim ka jɔyɔrɔ ye o dɔ ye Ibrahima jɔra fara min kan n'a bɛ vitiri kɔnɔ bi waman ni maa min dakhalahu ni o donna la kana o tigilamɔgɔ bi kɛ aminan basigibaga ye khabaru bi ma'na al-insha man dakhalahu kana aminan ni maa min donna a kɔnɔ e bi kɛ maa basigilen kibaruya don nka laɲini ye de aminu dakhilahu ni maa min donna a ɲininen bɛ aw fɛ saudiyenw aw minnu bɛ yen sisan
aka adomba aka hakillatige aka hakillatige dama ya fam aka na tashishu ni singa to latigi ma aka na baba ni singa to o de menengo chen gelaw aka chen kunta kawal kaba domba ma chen gela bi roro kele gelaw aka kele sangabo alkaba domba ma ni ye mo kele alkaba be ye ala soso aka nyamara kana mais ala mangalo tigede ta'ala Allah zalika luwan kabiran bari ala ya anya mara de ko an kana an bana mini manye mami ni odona alkaba anga baski dama ngana amma ke anya lasso donc ni khabar de ki wara anana bi siyat al khabar wal murad biha al insha nyamara do nam bayti ngo benada do chenike tatar munni wa dono nana kana chenike do yere kun nana kana hajar la so din takatana do tarana ngo kala fedegi kala sek nam wajjul bayti ako so hijube lillahi walillahi hajjul bayti so hijube alai ala nasi mawgan man so hijube alai mawgan man abe modigan istata ni osira ilayhi sabilan sira kuro katama wa man ko so hiji ko be alai mawgan wajibi yasraka hiju dalu fleninde qur'ana kono ni sebe maminye abi wajibiya ikan ikata hijula ogmana sebe eminye kuma menye sinka doro edema ni moy bi bolo moy fona jumai ay fo mako azad silafana bon folo silafana ngoy jumai ale kata doro nga bi min farlaga retouré ute visa di ma fiu fo retour ka faraka barka sabge je sigilembe chogo me alma don yere kelembe ka je ke chogo dola ni wati na anani sababu ya werewe fo alabana ga ma islam ya yere la barka sabge silamaya bi balo bi amin kono bi ai ni yelema duno la choko dola abi tuse silamaya la an keleme ka jamana utla san ni jamana an kelembe ka tamasien wajibiya jamana de bela jelenga le mali fo mali tamasien ka yibulo ni jamana wore mo fo ko tamasien ka yibulo adama de nyere ka bara de ni bela jelenga bon o siraka ni maa min ko k'a bɛ taa makan san i bɛ taa cogo di i ti taa fiyewu fo i ka taa ni sira de sira min n'o jɛlen don o ye sira jumɛn ye e ka jamana ani makan jamana mɔgɔw olu ka bɔ a kalama k'a fɔ i bɛna taa i ka jamana ni makan jamana mɔgɔw e ka jamana mɔgɔw b'a yɛrɛ kɔni k'a fɔ e y'u ka jamanaden ye donc makan jamanaw bɛ sɔrɔ ka yamaruya sɛbɛn di i ma olu ma u k'a d'i ma kuma na i bɛ sɔrɔ ka taa fɔlɔfɔlɔ o ye papiye ko ye bon nafolo min ni o k'an gɛlɛya taga o de kun wajibiyalen don silamɛya kun fɔlɔ la nin bɛ fɔ dɔw min nafolo min n'o b'i la taga n'i bɛ se ni nafolo min ye n'a y'a sɔrɔ hiju wari ye 3 ye ni 1,500,000 yɔrɔ i kun bɛ taa nka bi fo i ka nafolo fana sɔrɔ i bɛ segin ni min ye n'o tɛ o tɛ visa d'i ma bon sisan sen taa kan segin o bɛ wajibiya la o ye kelen filanan yan'an ka sen yɛrɛ fana sa k'a sɔrɔ i ni ka kɛnɛ quoi i yɛrɛ ni ka kɛnɛ ni bana dɔ b'i la n'o b'i bali ka taa hiju la hali ni e ye mɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ ko bɛ t'i la hiji nka mais e yɛrɛ de man kɛnɛ i ni na i b'a kalama a tɛ wajibiya i kan madama ni bananen don nka maa bɛ siran bana caman fana kɔrɔ k'a fɔ ko n tɛna taa hiju la sabu man kɛnɛ n'i taamana o bana in bɛ kɛnɛya lamagali min n'i b'a kɛ ani bɛ furakɛli min kɛ
ita to la hijula o bi ke sabuye ibiti ka batu bela jelengi kana kasore matura fosoro fana kacha ko so ko so ni ma mi sere ka alamina kata bana baatuna ni bana gelende o kai ango abi wajiba ire de kan ni ma mi na folo soro ni bangamba be no fabe babe etara na folo nyini eni ulude bolo bo ela ulude demi ikata na folo nyini donc ni na folo soro yenno ni iko ki bolu la hiji folo ko ma yire ka soro ka hiji min woni folendo ani min nyini nedo o de yire ka hiji o de nyini nedo silamaya yo o de fo wa bengera o de gan o de sabatlendo kuma flatende yire ka hiji o de folendo o de fo dimso fana ye yire ka hiji o de nyini nedo ni bangamo bidanyo vie o kan na to be abe ni obe mo eti bolo ni na na tumami ibu blakata hijula iganga mo mi blakata ibanga o imuso iga mo surun ni re tara kana tumami ibiso ko lo blakata ya fam hiju ale bi kon nyumanya barato bela jelen yeni ga du joba mako ta hiju folo ya fam ka fa ni ne tara ngam tan sibi doya ay na bi sore ka masanti la donon e bi takam hal ni ka masanti doyara yani ka fo be mobilisan ay bi konga ta hiju de la folo hiju bi kon mobilisan ma tisan no ni ma mi ye mobilisan ni du san ni fe nge folo wal maka bangba la hiji folo de ka soro ka sayede ma ogmara yela fana bi chokori dum a tigi ma nyumange bari ko fa salenye hiju alal fawr wajibi do alal fawr wajibi do teleli nyeka teleli siraka ngama ni ma minu nga hakilai comme don gelaw tasra fla de wubolo ko ala tarahi ni ma minu nga hakilai ala tarahi olu bolo bi segi fa bla ga hijula bi segi ba bla ga hijula bi segi ka dus jo folo bi segi na folo baski folo ko mana bi soro ka hijula madama na nganya nyuma bila ni sarala timina nai ko don gela ga jekulu flana ga hakilai ko ala tarahi ko nyema joli bala ko nga korho mi ngon sale do o ya ala fawr nyema joli tala o li sale do bismillah wa man nam hajju yere loala o e kerengerande hajju e flay al hajju al kabiru wal hajju al akbar al hajju al akbar o e hiju yere hajju al kabiru o e umray nam hiju yere mo wawo hiju mundo de munde bita ke hiju kere la na atara magan abita munge yana ka se magan abe munde ke hiju ede ni sera yoro doma kasore ma se magan fulo kuma yoro kelente ibana bosra min fi e ko na mutawro ko bi fiye hiju ngana abi siri wa kalo minuna o salin jin ngalo franjela galo salba galo tletan ele aw san hiju ibo ngana siri odlela ne ngana siri ibe ngana damina yoro jumai wi igana mutawro namtawro na suro maliyo na witi folo madina de ma amita nga be mita jigi madina ibe tuma do la be mi jigi jidda kam mununu kana madina folo ta jidda na makanga suro ni madina yi ma mina madina folo donc nan tera madina ga ko na mutawro ko zulu hulayfat ayren madina cedi teme kilo duruba abita na mutayno zulu hulayfat ame na muta chogodi gumana an nga tabulu mana yanga ga bara famba be chuga minga no de bo arazi o tamatu ya hijiro mana se madi zul hulefati o ta foku bi da hijula de ai ubanga ne ko ambina ta umrala
nu bɔra yan ka taa Madina i bɛ taa tile 8 kɛ Madina o tile 8 kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ o b'a sɔrɔ i tɛ naamu la i y'a faamu i ni muso bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ si ɲɔgɔn kan o lahalaya waatiw la o b'a sɔrɔ i tɛ naamu la nka o b'a jija ka farida sali 40 sali Ala kɛra ka misiri kɔnɔ bari ni maa min ye farida sali 40 sali kɛra ka misiri kɔnɔ e bi bari ka bɔ nafiya ma o ye taamasiyɛn ɲuman de ni Ala y'o nɔgɔya ma a ye fɛnba nɔgɔya i ma o de kosɔn u bɛ tile 8 kɛ Madina yalasa u na farida sali 40 sɔrɔ yen nɔ o yɛrɛ tɛ jagoya ye dɛ ani yalasa Alakira sallallahu alaihi wasallam o n'a jura bari Alakira jurali façon tɛ ba de b'a ye bonya ba de b'a ye Alakira dalen bɛ Aisha ka so kɔnɔ so in donna misiri kɔnɔ sisan i bɛ taa ale jura Yoruba minnu bɛ Madina i bɛ t'i ɲɛ da olu kan o tile 8 kɔnɔna na o la a bɛ bɔ yen nɔ ka na Zulhulefat ka na naamu ta ni umra tɔgɔ ye an bɛna taa umra la hiju tɔgɔ tɛ fɔ yen dɛ umra de bɛ fɔ bon k'a fɔ ko yankaw ka hiju bɛ kɛ ni tamatu ye n bɛ n'o de ɲɛfɔ aw ye n'i ye umra dun fɔ donc sisan n'i donna Makan i bɛ alikaba munumunu sen 7 n'i y'a alikaba munumunu sen 7 i bɛ taa Safa ani Marwa arakan 2 salilen kɔ i bɛ taa Safa ani Marwa ka taa taama olu ni ɲɔgɔn cɛ olu ye kulu 2 de ye u bɛ alikaba kɛrɛfɛ mais sisan nɔ kɛlen bɛ tintin 2 de ye dɔrɔn i bɛ i yɛlɛ Safa kan n'i yɛlɛla Safa kan i b'i munumunu dɔɔnin dɔrɔn pied dɔ jɔlen bɛ yen i b'i jɔ o sanfɛla la i bɛ sin ka alikaba ye n'i ye alikaba ye i b'i bolo kɔrɔta i bɛ dugawu kɛ k'i ka hamɛlɛnko jira Ala la ka sɔrɔ ka jigin ka na Marwa u ye siɲɛ 1 kɛ n'i sera Marwa dɔrɔn i ye siɲɛ 1 kɛ i bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ka na Safa i ye siɲɛ 2 kɛ ale ka taa kan tagi tɛ siɲɛ 1 ye dɛ ayi ale ka tagali ye siɲɛ 1 ye sagali ye siɲɛ 2 ye bon i bɛ siɲɛ 7 kɛ o cogoya la n'i y'a jateminɛ n'i bɔra Safa ka na Marwa siɲɛ 1 ka bɔ Marwa ka na Safa 2 ka bɔ Safa ka taa Marwa 3 ka bɔ Marwa ka na Safa 4 ka bɔ Safa ka taa Marwa 5 ka bɔ Marwa ka na Safa 6 ka bɔ Safa ka taa Marwa 7 o siɲɛ 7 bɛ taa bɛn Marwa de ma kundila bɛ yen nɔ i bɛ sisɔntigi bɛ yen nɔ n'i tilala dɔrɔn i b'i kunkolo d'a ma a bɛ dɔ tigɛ ka bɔ a la o ye e ka umra baara bannen ye pewu n'i ka umra baara banna i ni muso bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka fini kalalenw don n'o tɛ n'i bɛ naamu kɔnɔ i tɛ fini kalalen don i bɛ taafɛn 2 de siri dɔrɔn taafɛn 1 bɛ siri i cɛmancɛ la 1 i b'o kɛ doloki ye k'o biri la o kɛ biri fɛnɛ ye k'o biri la naamu bɛ taa o de kɔnɔna na i b'o fini ninnu bila k'i ka laada finiw dɔn fo ka hiju dɔn sɛ ni hiju dɔn sera tuma min i bɛ sɔrɔ ka hiju ŋaniya k'a fɔ ne bɛna ala alikaba hiju hiju bɛ se ka ŋaniya k'i to Makan yɛrɛ n'i ye hiju ŋaniya siri walima n'i taara Mina ka taa hiju ŋaniya siri o tuma na o bɛ kɛ tile 8 ninnu na a bɛ tile 8 kɛ Mina tile 9 a b'o su si Mina n'o tile 8 n'a mana tile a bɛ si Mina o tuma tile 9 dɔn a bɛ bɔ ka taa Arafa n'a taara Arafa a bɛ tile yen nɔ tile bɛ bin ka to yen nɔ donc a bɛ sɔrɔ ka jigin ka na Muzdalifa o b'a sɔrɔ aw taatɔ la a tɛmɛna Muzdalifa fɛ Muzdalifa ye yɔrɔ de ye a bɛ Mina ani Arafa cɛ a bɛ segin Muzdalifa fɛ n'a sera Muzdalifa a bɛ si yen nɔ saliba tile su 10 hijubaga b'o si Muzdalifa kɛnɛ de kan Mina tantanw bɛ yen nɔ yen sili ka nɔgɔ kosɛbɛ Mina kɔni nka min ye Muzdalifa ye mura bɛ mɔgɔ caman min na o kɛnɛ kan dɛ parce que o ye kungo kɔnɔna de ye sariya donna k'i to naamu in kɔnɔna na
ite fembiri ikungolo la ebe fiye la ko kana fembiri ikungolo la yaro awa bigele adoni voilà donc ni isira yeno ne dugu jara ibna mina kata shaitan kirunge bara saba obinyini fe naam naharu ani haliqu an tawafu jumai bara jundo nando shaitan kiruni ka shaitan boni aramu ani awa naharu ani halqu ani tawafu limbara nani ibo de gesaliba don o jumai ibe shaitan bon ke shaitan bon odona o don shaitan bon yoro be akaba de bon ni shaitan bon ke gatla kuma na bisoro ka kanso ke hadiya mbi bulo ibo kanso hadiya bi wajibiya nintigila maga sabale tamatuke kuma Allah ya fuci ko Qur'an kono ni ma me tamatuke bil umratul hajj fa mustasara min hadi bi hadiya bo ni hadiya bo kuma na bisoro ka ikundi ni kundi bisoro ka jing maga kana tawafuke ni alga mununu katla bisoro ka sangana to mina ni na mina ibe tili sabakelo hiju bara de fulani nanya bede tayawe nam waman ye sitigeli mun fo ya amba sa do bisenga sota fako fila saba abana wasara wala ba be de ko fi be do tigi ka bela o de nyinne do waman momi kafara ni o kafirara inna Allah ni kafirara ni alay wala e kafirara ni finye ni alayo ke farday kamin hijula iga dogala ghaniyun karibado lil alamin kabo damviuma wal ala makote damvium ala karlendo kabo damvium gabatum ne batuke ya kiyerde nam wal maulamine gafo ya alal kitabi ya kitabu digu lima munde koso yakfuruna ne aw bi gafriya ayati llahi ne alaga ayawe wallahu aladum sahidun meni ba masadu alama sahidun nam ala sherede alama penga tamaluna nabo bara qul e gafo ya alal kitabi ya kitabu dungeu lima munde koso sudduna nabe ballige asabilillahi kabo ala gasrama man abe mogo de bali amana no tigi limani ara abuna abe siran yini wajan jengelenye wa antum kasuru au swadau shedew de yawe wallahu ala make ghafilin nina madoy amma kabo femma ta'maluna nabo baraka min kafira ningalon tugalila ya ayyuha ya mu alladhina ma minu amanu ni ulu liman yara in tuti'u fariqan na jama kulubadu min alladhina kamini mughula utul kitaba kitabu doma wala wana gala لما مر بعض اليهود على اللوس والخزرج فغاظه تعالفهم فذكرهم بما كان بينهم في الجاهلية من الفتن فتساجروا وكادوا يقتتلون كين غرام اندي ناي مو بيني ابي فريكي كوبلا نيون نعم ابو فريكي كوبلا نيون يهودا كيدو دي مباركه yawda ken to de ko shash shashi lawsin qazraju o ma deliga be ko la fuslamaya mana ben do no nyon ci islamaya ko so o kera o be barodo o nyon ci ayu hakili jigi nam atama na penye na yuyi kamunu ka delila نعم أقول كما لأنه مكو اذهب إلى بني قيلة هؤلاء وقل لهم أتذكرون يوم بواسا
ko ta gatur qailata dewma nunu ikata jo waaw bena bire ha mbado agili bora boasa dongo sare haji nana boasa dongo de nam ako wazkur lahum ma tanasharuhu ika fenye fuye no yo dongili nyonye bayna min al-ashar yo dongili mino fo ni nyonche are dongili do fo dongili mi ni dokan ni bala boasa dongera aziman dombali lawsin khazraji ka kelela nga sedira khazraji dema o kelen gonnana kamalen dara ka do di bara comme na wace nya mara chumi mangangu len nyoje aha ko okunye kunu yegoi binanga aha hala nyogo fila tisa unasta jon an da kroya anga koroboge ngasa nyi nyogo no bige chogoro ba do usigile gwelenga ubisungu ga demisen barobo demisen ala gume nuwe bare tamingu me mimbi ubisi singa sage okuma koroga awa bika do ko hasa ayo kana korobo de okunye kunu de kana korobo chogoro ubisi nga jandele do robe ba onyo ngona de arabu soro usina nga wuli ga binyonga ka kelke milonda kasoro kele tunu nyonje foi tunu nyonje ne na africain ne na kele koro barobo usina nga wuli nyonga ma jibril jigana ala kala sallallahu alaihi wasallam ala kala bora ga faraga sahabo do kon ayusuru kungo kono ube arana kele kama ko salama jama gulu aw be wele da ne jahiliya ka wele da kan ne ba woni onje fen de menengo ne alay aw bonya ni islamay ka jahiliya ka filibantia ko tige ka bo awma ka derindo adu sukuni onje ay ayanu nun kala ukan ya donc ka foko nazratun min aduhim cheni do ka bo jugo yo yekele ke menam bila o kera o be nyogon amarase bo kando nyogon kana Jabir ibn Abdullah ko nema donye min tere ka jugu ka teme ni ndoinga wa o idamina ma don fana min ni so jalembe ka teme adoinga e wulo filaye nam ya ayuha ya mu alladhina maudi godo amanu nalu liman yara fariqan nae jamagulu badu min alladhina kamini mola utul kitaba nuye kitabu doluma yardukum be awla tangi ba'da imanikum agali man yakufi kafirina kafiru ye wa kayfa jojuma indela takfuruna naw bi kabriya wa antum kasurau tatlu ayatullahi bi alaga ayaw kala alaykum auka wa fiikum rasuluhu alaga kira erebe awla wa man nomi ya'tasim ni odi tangana billahi ni alai faqad hudiya abadu yotigilamu kanda ila siratin kada siratigema mustaqimin utlenedo ya ayuha ya mu alladhina mawde godon amanu nolu liman yara ittaqullaha ay siran alani haqqa tuqatih alani siranye hakila wala tamutunna siran alani siranye hakila wajmai ibabatu wakati be itakuta fiu iba barkada wakati be ita fistingalia iba kofo itinyinako kwa koninga gelende nam wala tamutunna taqullaha mastata'tum ويا نسقو أجرا منهما أجرا منسوقي ويا كم منسوقي أولو هكذا أجرا منهما دكتور أجرا منهما لو ده حالسا جندو بينو كسر علاني أكاني سراني هكذا جونغا هكذا مانا جون بسمينا جونغا سيكوننا بارك سابقه علاني سراني هكذا وتي طاقة البشر ngala bi gamin yinave o min me fi taqatul bashar ma kamo de ma do wo ka ansa
nga ni minnu ma se k'o degere sɔrɔ mastata'tum o tigilama ka kɛrɛnkɛrɛnnen na ale tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen na maa wɛrɛ bɛ se ko wɛrɛ la min t'e ta ye de nka e bɛ se nin de la donc a bɛ kɛ maa sugu ye e ka hakɛ la e bɛ se min na ala ye siran la e b'o kɛ. Naam. ولا تموتن Ja sera kana to aga sa. إلا وأنتم Ka sɔrɔ aw مسلمون a ye silamɛw de maa si kana to i ka sa diinɛ wɛrɛ kan ni tawhidi diinɛ tɛ ni silamɛya diinɛ tɛ. Fala yakun minkum mautun ala halatin duna halatil islam. A kana to saya ka aw sɔrɔ cogoya la min tɛ silamɛya ye. A kana to saya ka aw suɲɛ. Naam. A ye duumɛ silamɛya kan fo ka taa se a ka saya ma. A kana yɛlɛmali kɛ a kana falenni kɛ yalasa saya kana na aw sɔrɔ lahalaya la min man ɲi. Naam. Muslimuna in ko dɔw y'a fajari ko mutazawijuna batil de la asla la. La Quran tafsir no ye o ti bɛn. Awɔ. K'a fɔ ko i furulen don wala i furulen tɛ ala fan fɛ non o tɛ fɛn o tɛ ba to yen nɔ. I kana don ala kota la dɔrɔn o de ɲininen don. Muso b'i bolo muso t'i bolo i ala fan fɛ wala muso i bɛ cɛ bolo i tɛ cɛ bolo ala fan fɛ différence ba tɛ min bɛ yen dɔrɔn kana ala kota. Naam. واعتصموا A ye sɛminɛli kɛ بحبل الله ni ala ka juruba kelen ye جميعا a bɛɛ lajɛlen ولا تفرقوا a kana carin carin. واذكروا نعمة الله A ye ala ka juru a y'o minɛ a y'o minɛ de a ye ala ka juru minɛ. Naam. A kana واذكروا نعمة الله a kana carin carin nin yɔrɔ la nin lajɛ. asal jidda Ibn Mas'ud ko a ko ala ka juru ko ye kuranɛ de ko an bɛ ka an pɔrɔ kuranɛ kan kuranɛ mana min fɔ an ye an ka baara kɛ n'o ye n'a ko an ka min to ye an k'o to ye donc kuranɛ juruba kelen an bɛ k'o de minɛ. Naam. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam nin kuranɛ in o de ye ala ka juru ye. Naam. Wa'tasimu bihablillah a kana carin carin. Wa'tasimu bihablillah a kana ko a ye minɛni kɛ ni ala ka juru ye a kana carin carin. Naam. قال جماعة Jama ko روي عنه a ko a b'a wele kalli kɛ gaba ma. Naam. والمعنى كله Na walmana a ko mana ninnu bɛ كله a متقابل bɛ ka surun ɲɔgɔn na kɔrɔ ninnu bɛ ka surun ɲɔgɔn na. Naam. Bismillahi ولا تفرقوا a kana carin carin. واذكروا نعمة الله O kumana a yi fara ɲɔgɔn kan dɛ farafarali silamɛw a kana o kɛ a kana farafara n'aw farafarala a fanga bɛ dɔgɔya a ko a kana farafara komi yahudiyaw ni nasaraw farafarala cogo min. كنتم متفرقين في a ko الجاهلية dɔw ko a kana carin carin komi n'a fɔ a carin carinen tun bɛ cogo min. متدبرين Naam. يوالي بعضكم بعضا Naam. ويقتل بعضكم a بعضا dɔ bɛ wuli ka bin dɔ kan a bɛ baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kɛlɛ fufalaki. فقيل معناه لا تحدثوا ما يكون عنه التفريق a ko a kana fɛn sinti ni o bɛ na ni farafarali. ويزال معه الاجتماع Naam. والائتلاف Naam. التي أنتم عليها a ye hakili to kɛlɛɲɛ kan ani ɲɔgɔn minɛ kan a b'o min kan. ففيه النهي عن التفريق a ko والاختلاف fatandali bɛ nin na ka bɔ farafarali ma. والاختلاف
ani charjarni ma wal amru bil ittifaq wal ijtima' ani nyamara bala li ñoom minay ani fara ñoom gay لأن الحق bade ala لا يكون الحق wuce لا يكون إلا واحدا fo cien kelende وما أداه يكون جهلا o min yo tanay sa obige filier والضلالا ani filier وإذا كان كذلك وجب النهي عن الاختلاف في ako الدين ni ko gera cugo yala kuma fatan da bi wajibiya ka ba fara fara عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nam أن الله يرضى لكم ثلاثا ko Allah tabaraka wa taala ya يرضى alamiye لكم aw ye ثلاثا fen sabama ويسقط لكم ثلاثا abe fen sabakon kamilawla يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا alamiye nayi akale kelen batu akana fen fara alaka وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ani abela jilenga alaka juruba kelemina ñogon fe وأن تناسوا من ولي الله أمركم wa anta وأن تناسوا من والله الله أمركم ko ni ala ye maa min bila aw ka ɲaw ɲɛma a k'a kɔnɔ jɛya o tigilamɔgɔ ye ni ala ye maa min k'i ka ɲɛmɔgɔ ye i ka baara kana bɛn mama kɔrɔfɔli ni kɔrɔmatigɛli kumaw ani sen gosi kumaw i kana o kɛ ni ala ye maa min kɔni k'i ka ɲɛmɔgɔ ye i b'i tugu a kɔ i b'a bonya ni fili min y'a sɔrɔ i bɛ fili latilen ni ladamu ye naam bisimilahi ولا تفرقوا agana carin cari واذكروا نعمة الله aye ala ka nema gosuma عليكم aw kan إذ tuma min كنتم ni aw kɛra أعداء jugu ye فألف ala ye delili kɛ بين قلوبكم aw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ وأصبحتم aw labana بنعمته ni ala ka nema ye إخوانا balimaw ye وكنتم aw kɛra على سفا حفرة dingɛ kan kun kan من النار kamin tasuma la فأنقذكم ala y'aw kisi منها ka bɔ dingɛ ma كذلك cogoya in de la يبين الله آياته ala baga ayaw banga لكم aw ye لعلكم a dɔw la aw تهتدون ana kanda ولتكن أمة jama gulu ka kɛ منكم kamina aw la يدعون olu bɛ wele da إلى الخير ka taa ɲuman ma ويأمرون u bɛ ɲamarali kɛ بالمعروف ni sariya ka ɲuman ye وينهون u bɛ fatantiyali kɛ عن المنكر ka bɔ kɔngɔw ma وأولئك o magankuru ɲumantigiw هم olu de ye almufilihuna ni yorosorobaw ye ولا تكونوا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ni ay ni bende ma mi ga dugono ibe do oke ni ni ay iga dudem te ji ke nyon tege iga do ka fo ko e balo ba de sila bayana ala be dudo jara bi ni be mali ay dudem o bisinga dimnya ngoro te fu falaki o jelu yere ti janyo ni o if ko jugo bade dugono bari ka sabu ke no ma dabla doron juddu bi sagi ko jugu ya damani masila dugo ne hasiya de ba dugu kono na fanga soro a dugu bi sagi ko a dugu ti tanyi ciro sila wa duodu ne hasiya e fanga soro a dugu kono a dugu bi sagi ko wala kan giso na la au be minke wa sinji kire ka akmana o fara ngonga dugile ngono ay nyom mara aga nyom mina o de daga raw bela jeden na to dogen linye ona nyona wala kay nam ولا تكونوا akana ke كالذين komina mo choya تفرقوا ma minun jan jadna واختلفوا nu fora nyongo من بعد ما fente menengo جاءهم البينات ni dalu bangalew nanuma وأولئك o tigilamo لهم عذاب
lazababuye عظيم min ka bon يوم o bi kɛ don de la تبيض وجوه ni ɲɛdaw bi jɛya وتصفر وجوه ɲɛdaw bi fiɲɛ فأما الذين amma mɔgɔ minnu اسودت وجوههم n'olu ɲɛdaw fiɲɛra أكفرتم yala o kafiriyara de wa بعد إيمانكم a ka limaniya kɔfɛ فذوقوا العذاب a ye lazaba nene بما ni fɛn sababu ye كنتم n'aw kɛra تكفرون n'a bi kafiriya وأما الذين amma mɔgɔ minnu أبيضت وجوههم n'olu ɲɛdaw jɛyara ففي رحمة الله olu bɛ ala ka hinɛ na هم olu tigitigi خالدون dumebagaw dɔ فيها o hinɛ in kɔnɔna na تلك o fɔlen o آيات الله o de ala ka ayaw ye نتلوها an bɛ aya ninnu kalan عليك e ma o lamini kan بالحق ni tiɲɛ وما الله alahu taala ma kɛ يريد ظلما n'a bɛ dɔnkili laɲini للعالمين danfɛnw ye ولله ما fɛn bɛ alahu taala في ye السماوات fɛn min bɛ sankolo la وما ani fɛn bɛɛ lajɛlen في الأرض fɛn bɛ dugumakolo la وإلى الله ترجع الأمور u bɛ kow segin ka taa alahu taala ma كنتم aw kɛra mantonw kɛra خير أمة mantonw la ɲuman ye أخرجت n'u y'olu labɔ للناس maaw ye تأمرون kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ni ye ifadatul khabar ka ajiran na k'a fɔ ko an kɛra mantola ɲuman ye ni o bɔra mɔgɔ ye ka d'a kan an bɛ ɲamarali kɛ ni ɲuman ye a bɛ fɛtɛntɛlen ka bɔ kɔnko ma. تأمرون Naam. Est ce que an y'an ka fɛsɛnden sɔrɔ ni ɲamariyalen de ye wa o de y'a dafalan ye an kana ɲɔgɔn filɛ ten fili kan n'an ma ɲɔgɔn bilasira i y'a faamu an ka ɲɔgɔn bilasira bil hikmati wal maw'izatil hasanati kuntum aw kiramantow kɛra fi ilmi Allah ta'ala ala ka dɔnni na ala min ka se kɔrɔtalen don khayra ummatin mantola ɲuman ye lamma da Allah da'ina li ta'ati bi akrami rusul kunna akramal umam ni tuma min ala yi an wele daba n'o ye Muhammadu sallam ni ala ye wele ko ye kiraw la ɲuman ye o la an fana kɛra manton la ɲuman ye wala kal ummatu allati abatatiha lamma ataytaha al-anbiya busiri ko manton bɛ e mawla mini de ye manton minnu u jama caya kama u ladam kama hera min duru ma kama nabiɲɔgɔnw ɲɛ bɔr'u fɛ tuma min n'a dir'e ma nabiɲɔgɔnw ɲɛ bɔr'u fɛ ala ko kazalika ja'alnakum ummatan wasatan bil jumlati fa huwa sallallahu alaihi wasallam fil khalq ala itlaq ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de dan fɛ la ɲuman ye kuma ba kuma fula wa anta wa ummatuhu afdalul umam ala al-itlaq ala kira manton o fana de manton la ɲuman ye kuma ba kuma fula كان في الماضي نقصد يفيد الاتصاف في الماضي كنتم أكرت قلي لكن المراد هنا الدوام على حد وكان الله غفورا رحيما قال يني ينو أو مولي من طول نماي كم يقول وكان الله غفورا رحيما على مولي يا فباي هنا باي نعم نعم التاوني أتوي كنتم تاوني توي نعم أخبارات جمعية أخرجت للناس نعم صفة الأمة كنتم نعم خير أمة دي خبر كان أخرجت للناس وصفته وأمة كصفته نعم الله المفضول نعم بسم الله تامر المعروف إما خبر بعد خبر اللي كان تامر بالمعروف إما أكاك قبار ياي
قباري كوفي كان والمقصود منه تفصيل ما أجمل أولا لكن كمنا لا ويكا فين ديتاي ويفهم من فرجونغا دمنا لا والما مغمترو فسمنتيا ماناي والما كما دمنا دو لوي بانغالي غانكي نانا نا كومي نافو نينغالي جابولا لو نينغالي جاتيملاي دو aw ya fason dia fason de nye jumayi mana ay kontum ay jantu wala fuzula tamuruna infana jabula bismillah kuntum aw kira khayra ummatin man don la nyumanye ukhrijati liyo man don no labo linnasi moye tamuruna abe nyamara lige bil ma'rufi li nyumanye wa tanhauna abe fatan dalige anil munkari kabu kongoma wa tu'minuna awe limaniya billahi ni alay wala wa amana ahlul kitabi ni kitabu dunge kun limaniyara lakana limaniya ngumbeke khairan sohira lenye lahum uye minhumul mu'minuna mana jombe ulula wa aktharuhum gusun jama alfasiqun ni dina bobawe la yadurrukum nam utiya utoro illa adhan fonne ngun toro de yahudiya uti aw islamo utoro ni foye fo nenni ani babagali dalanin toro udrondo nam fa in yuqatilukum lo ya aw kelebe wallukum ladibara bi boli ku ko jira awla lo ya aw kelebe adabi tola thumma kasagi la yusaruna uti udeme mbile uti sesura aw kambile lo bolla wi bolle sagoyi kuda fu kama jodon uti seka ku fula awla tuguni durbat zillatu widoya mada alayhim kan aynama yoro shiqifu yusuru yenno illa bihabulin bunya tubolo daraja tula fani jurude min allahi wala yoro wahabulin wi yol de la fam bela jelefe katu noro mo ko du golo la ko utaye naam fonu usurla lillahi du jurude wahabulin min allahi ka wala yoro wahabulin anillahi du juru min annasi min mola waba'u yahudiya usagina bi arabin diminye min allahi ka wala yoro wa durbatil maskanatu yefanda gelenda alayhim uka dhalika ko minyoyi bi annahum ka sabuga ulu kanu ukira yakfuruna bi kafiriya bi ayati allahi ala ga ayawe wa yaqtuluna al-anbiya wa nabi man fa bi'ayri haqqin na magani ce ujuga suru jotala duralenti ubulo ukana bi man fa nam dhalika ko minyoyi bima asurla fende fe asaw lu yala kuta wa kanu lu gera ya tanuna nu dansago laisu kitabu dunge mage sawa'an kelede min ahli alkitabi ummatun jama bi uli kitabu tigiula qa'imatun o jama njoledo yatluna ayati allah yaka mutejenge fiu ubi alaga kitabu kala ana al-layli mana suleru kono wa hum sudu utlama ka alaga kitabu kala alhalama ulu yasjuduna be sujudi bi alaye yu'minuna otigalama be limaniya billahi ni alaye wal yawmi ani don al-akhir no idon lawanye wa ya'muruna wenya malalige bil ma'ruf ni nyumanye wa yanhauna kafadan dalige anil munkari kabokongoma wa yusari'una winyon kan fil ghayrati winyon gongoma ya herawla wa ulaika lile kan winyon da katoro nyon kelima ago mawangu nyuma ndigeo min as-salihin nime wole ma nyuma undoye wa ma musaratu kanyon tilinko katoro herawma okan ni nyuma nana ikana do makaida katake de iki jija kan nyuma nke ndukai naam naam akwana na hadisi ko no al-ajalatu min ash-shaytan ko koroto ko jugo ko shaytan ga barai mo ga ngi cigo do koroto ko jugo lago amay illa fi umurin naam illa fi umurin
فكوني دمادو دلا جيب بأن معنى المشارعة أكون بجابي أنه كفتلين ولا إيمانا يتعرض حق الله لك حكيبنا من الله وحظ لنفسه أني يرك حكي بادر لحق الله يبيتلك على حكينك وترك حظه يرك حكين توي وأما العجلة فهي المبادرة وأما لعجلة أما تليا فهي المبادرة لشيء ودي كي تلك تروفيما مطلقا نعم مطلقا نيه بلا جلما كأن يبادر للصلاة نعم كم نافو كي تلك ذا سلما قبل وقتها كون سلواتي دوني يومين إبا تو سلواتي كدو ميكا سلي كسور سلواتي ما دون ومين أو في الصلاة نعم أو في الصلاة والما كيتو سلي كونو كسلي تليا وفرمين لأن لا يتأخن ركوعها bari ka banga sali ruku dafa ana sujudu umay فإن ذلك مذموم igado ka foko la ko silido umay إلا في أمور nam وهي مشارعة akoyo ne ango musaratu ode ka telia katurama ka telia ka ke ni selwati dona ike telia ka sali لا أجرة كتوبة me ka sali yere telia an kan do mandi nam لا أجرة كتوبة nam تقديم طعام للضعيف go fenna ma do beno teleli kanyo lagoyi tubu ka tele ka tubi ni iyala kuda senga dala ma jona تقديم الطعام ni nana dumuni mi mala noyima ko dama telela wala ga ji dama telela wali ma ka nyege njirala ka nyege nyiro jirala وتجهيز الميت ni fatulu kera akana suda ka meko jugo o mai الزواج الذكر aya fam aba telia ka sudon o de kanyo nawo الزواج الذكر yani mpo digi ko do furla telela والصلاة في أول وقت ni ka sali waati fulula o fana de kanyo bismillah وما فيمي تفعلوا لا يبانا من خير كمن يمانا ولا أن تكفر ولا ولا أن تكفروا وتي أنا غسولا لا يمامي مارا وتاو نغسولا نعم على عليما على يدون جلا دي بالمتقين على يسرا جومي إن الذين مؤمنون كفروا لولو كافرا لن تغني أموالهم كافرو كان نفلو تنينينجي عنهم كابوما ولا أولادهم ولو دين من الله كمن ألك الله بلا شيئا فإلا أولئك وتكلمون أصحاب النار nde tasma dungewe do tigitigi diwe ma dewe tasma ingonnana مهلما fem mangudo ينفقون ni kafiru bo في nafaqati هذه الحياة ni nyanamaina الدنيا no nyanamay gondala sunye kira kontrola كمثلهم obigo na ofie misalade فيها سر ni gele abola أصابت حرث قوم kilmu gele abola imma funde ni gele wala funde ni gele nam أصابت حرث قوم naye ma do ka senege fensuro ظلموا أنفسهم ma minu yere kuntunyo فهلكته ka bechan nam wa ma zalamahumullah ala muntunyo goyi ولكن nga يظلمون ibn do ninge yere kundela ni kafriyaye يا أيها ya mugo الذين maudi godo آمنوا noru ni manera لا تتخذوا بطانة akana gunu yogon semina من دونكم nama gira yere udoye لا يلونكم la yalunakum utidese awla la خبالا yalunakum yalunakum kadese awla utidese awla khabalan chinina ودوا ما majugu ne akitere abi ika segere bela jelen don wa ma ko sade da borosere خبالا khabalan chindi utidese aka chinina ودوا ما wadu ako onadara ما عنتم ka usura lento maye masdariya de be mana waddu anatakum uye au ka sulan dinata wati be ulu ba nyini de
degun ka aw sɔrɔ waati bɛɛ o de ka d'u ye nam قد بدت البغضاء abati juguya o bangena من أفواههم kamini u dabaraw la وما fɛn min تخفي صدورهم n'u disiw b'o dogo أكبر o de ka bon قد بينا الآيات ba dan ya o banga لكم aw ye إن كنتم n'aw kɛra تعقلون n'a bɛ hakili أنتم aw filɛ ninnu ye أولئك aw filɛ awlayi ninnu ye تحبونهم aw b'u fɛ ولا يحبونكم nka olu tɛ aw fɛ وتؤمنون aw bɛ limaniya بالكتاب ni kitabu jigilenw ye كله a bɛɛ lajɛlen وإذا لقوكم nka olu tɛ sɔn ka limaniya ni aw ka kitabu ye o kɔrɔ ye tiɲɛ t'olu bolo wa idha laqukum n'u y'aw bɛnɲɔgɔnya قالوا u b'a fɔ آمنا anw yɛrɛw limaniyara وإذا خلوا n'u seginna أدوا الأنامل u b'u bolokɔniw kin عليكم aw kan من الغيظ mun ne bolo قل e k'a f'u ma موتوا ayisa بغيظكم n'a ka mun ne إن الله Allahu ta'ala عليما dɔnnikɛla don بذات الصدور ni disiw dunke إن تمسسكم حسنة ni ɲuman ɲɛw ma تسؤهم u b'u dimi وإن تصبكم سيئات nka ni kojugu ye aw sɔrɔ u يفرحوا b'i jama بها n'o ye وإن تصبروا nka n'aw sabalila وتتقوا ka siran Ala ɲɛ لا يدركم كيدهم u ka dabali tɛ aw toro شيئا foyi la إن الله Ala محيط dɔnni lamɛlɛkɛbaa don بما ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye يعملون n'u bɛ o baara وإذ e ka tuma taa se غدوت tuma min ni e solila من أهلك ka bɔ ka bɔ i ka so kɔnɔ تبوئ ka bɔ i dungɛrɔ المؤمنين ka bɔ i dungɛrɔ o ye jɔnni o ye Aishatu تبوئ المؤمنين min bayti alik zawjati Aishatu naam yɔrɔ bɔ وكان قدوم الجيش الكفار naam يوم الأربعاء ko naam كان قدوم الجيش الكفار aya يوم الأربعاء نعم. رأى السوالي وأميرهم ذي ذاك وأبو سفيان naam فجمع صلى الله عليه وسلم الأنصار والمهاجرين naam يساورهم في الخروج لهم أويل مكس في المدينة naam ينتظرونهم فأتاه عبد الله بن أبي بن سلول naam رئيس المنافقين naam هو وجماعة من الأنصار. an bɛna kuma kɛlɛ min kan o ye Uhudu kɛlɛ de ye a bɛna o de ɲɛfɔ an ye sisan naam Uhudu kɛlɛ naam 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 kelen daminɛ an ko kan bɔ de ma كان قدوم الجيش الكفار يوم naam الأربعاء. a ko kafiru ka kɛlɛkɛ jamakulu ko o kɛra yoma الأربعاء arabadon رابع السوالي sawali kalo tile naaninan وأميرهم ذي ذاك أبو سفيان awa a ko ɲɛmɔgɔ kun ye o wagati la Abu Sufyan de ye فجمع صلى الله عليه وسلم الأنصار alakira ye lansaru fara ɲɔgɔn kan والمهاجرين ani muhajirinaw يساورهم في الخروج a y'o sarali ɲɔgɔnya bɔli la لهم أويل مكس في المدينة naam walima u ka to Madina ينتظرونهم k'u kɔnɔ yen nɔ فسار عبد الله بن أبي بن Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ale ye kɔrɔli kɛ رئيس المنافقين n'o ye nafigiɲɛmɔgɔ ye هو وجماعة ani jamakulu kabini من الأنصار ansarikaw la بعدم الخروج k'u kana bɔ فإن أبوا قاتلهم الرجال والنساء naam naam إن أبوا naam قاتلهم الرجال والنساء naam فأسد a جماعة ko n'anw tora yan nɔ n'u cunna an kan denmisɛnw ni musow olu bɛ y'u kɛlɛ فأسد جماعة بالخروج naam
وقد قال صلى الله عليه وسلم منزله نعم ولا بأس لأمته على كرا صلى الله عليه وسلم أدونا كدوكنا كاكا نجدلوكي منا كلكي منا كوسري وخرج على كرا بورا فقال هلموا إلى القبور أكو أين أنكبو فقالوا يا رسول الله وقال كرا ما لنا رعى ما كنا ما يبو شكولا دي أم يركون يا كلا وريتاهم إنغو أيوا يلا أنكبو يبي أنكنابو Abdullah ibn Ubay ulu ko ku kana bo to me kira donné comme ina fo mo ma hakilla kelefo ko son ala kala tara labe nam قال ما من نبي يسلب أمتي uri kelen yere kelede kelen gera silama nikka to quraishi qabla din yonje silama ari quraishi qabla kelen gera ulu din yonje me kelen yere kera domi jonjon o kera sibiri don kelen gera o de la akera kalo minna wi shawali kalo no isalincini kalo otle wolovlana don udi kele kera salincini kalo tle wolovlana akera sami ode udi kelen gera sami o kera san sabana hijira ka san sabana udi kele kera odo jenu gunye salam wa kele ni moye mingi kumando ya don ko Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qurashikaw lu kanyamo ko jeni way Abi Sufyana bun Harb udi kele yere ode kele flanay kele minga bon ko silamo dona kono yere ode kele flanay udi kele difference juma inde dona ani badiri kele o kera san filana la donc o di kele kera san sabana san kelen pew de dona badiri kele ni o di kele che bu kele ba munu kera a folo badiri a filana to ko uhud ye kele nyere wele ni to nye bari o ya dambi kata kulu do dema kulu nga suru madina la kelen gera o kulun kereda dola no ya kiniyan fay kata bayan fama kunjonjo min nana ni kelenye o de qurashikaw ka kanuye tajur salala salamawla qurashikaw de decision ta kelen decision ta ubina salamaw kama barika sabge we mone do ula badri kelela mana o ba fede ku ka toduman nu ka joro soro qabla nu yonche no ya rab qabla wi o minun torola badri kele ko fe o de ko son projikaw uri kele na o ma dawire o ma de u tirla ka bela jele u ya bela jele wele ku kana tu islamaw kan madina no edugo norole ko ma nya fa jugo me uri kele nkera madina de kele kala minun gumbe qurashi bolo anu teru ulu jati ku yeminye iba jati mina kele kala ba saba nyugonde wati kele kala min gumbe salama bolo ulu ku ma ba kele nyugona de salat ba kele ma keme saba o ko yi kotoro mabo o jati labana kake keme wolo blay tuma dasi wadawda tumami ni esulila min ahlika kabuy dungi ka sukono no ashate mubawwil mu'minina ibe limana jum labi maqaida sigirula lil qitali kele kama wallahu Allah ta'ala sami'un min bado alimun don gelado tumami أمت طائفتان جمع كل فلامنا منكم كمن أولى أن تفصلا وكجيتو يا والله
الله تعالى وليهما الذي هو فلا بيسر باي وفليتوكل المؤمنون لمن جنگ أجيدا على الله على كان ولقد نصركم الله ولا بعد على يعود من دي ببدر لبدري وأنتم كسر أو أذلة أجتكم قدغو فاتقوا الله أيسرا لعلكم دولا أو